Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. 19 ye aw ka jɛmukan ye min bɛna kuma an ka buna hadamadenya kan. Sigi ko, balimaya siraw, furu ko, buna hadamadenya tɛmɛsiraw, an ka teriya siraw, o ni a ɲɔgɔnna camanw. 19/20 tarata o tarata radio chaîne 2 kan Awa Jalo ale ni an ka maa faamuyalenba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma an ka buna hadamadenya kan. 19/20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma radio chaîne 2 kan aw ni Awa Jalo ni a ka maa welelenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanibau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum alakira kanubalu salamu an bɛ radio chaîne 2 kanubagaw bɛɛ fo ni waati in na aw minnu ye sanga di anw ma k'aw sigi ka ni jɛmukan in makɔnɔ n'o ye 19/20 minnu bɛ Mamadu Dunɛ la aw salamu alaikum minnu bɛ chrétien diinɛ na alléluia minnu yɛrɛ tɛ nin si la aw foli bɛ yan nɔ tuntigilakaw an ka laada kɔrɔ dɔnbagaw kɔrɔlen dɔnbagaw kuma dɔnnaw aw bɛ ka foli bɛ 19/20 kɛnɛ kan radio chaîne de kɔnɔ yan. ya woni hamala la ilaha illallah dina tiki hamala la ilaha illallah ya woni hamala la ilaha illallah Sheikh Tijani kanibau yo la ilaha illallah. aw minnu bɛ ka lajɛ bɔlɔlɔ siraw kan aw yɛrɛ ka foli bɛ yan nɔ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan anw lamɛnlen bɛ continent 5 sanfɛ maa kanubaga tɛ sɔn dɔ i la kanu kuma yɛrɛ man ca maa min b'i fɛ o de b'a fɔ k'i da muguri k'a ka da kɔnɔ i man di mɔgɔ min ye o b'a fɔ k'i ɲɛ suma bɛ an ka gu aw minnu ye aw yɛrɛ ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ yan bari aw fana jɔyɔrɔba bɛ adamadenya taasira la ni aw tɛ ayi ni tɛ kɛ o aw minnu ko k'anw tɛ se ko n'a sera ka nin kɛ a kana fɔ an ma kari n'a sera k'a kɛ tan a k'a fɔ an ma mɔriya aw ka o kumakan in o de ye fanga don anw na aw yɛrɛ foli bɛ 19/20 kɛnɛ kan. nonde kuma munyu ba uchayara suma umanja jasiri ba uchayara islamu umanja aw minnu b'aw ka cakɛdaw la nin waatiw la minnu sigilen bɛ butigidaw la minnu b'u ka butigiw kɔnɔna la aw minnu bɛ sugu fiyɛw la minnu b'u ka bolimafɛnw kɔnɔ minnu yɛrɛ b'u ka bolimafɛnw sanfɛ aw minnu b'aw ka du kɔnɔna la aw ka dudaw la ka 19/20 kɛnɛ n'o ye Jara Jɛma ala ka hinɛ la ale ka kalandeni min b'ale nɔrɔ la a jɔyɔrɔ la nin waati in na n'o ye Awa Jalo ye aw ka foli bɛ yan nɔ aw bonya bɛ 19/20 kɛnɛ kan. shegine amala jefi zarama jaja manu dina kadiba uto ayaramolo ne ka technicien ne ka karafi bujuru Sulemani Sanogo sɛnɛfɔ kɛ jan very good a ma fali a y'ale ti fali i ni ce yɛrɛ ye
i bonya bɛ yan i bonya bɛ baro in na minnu sirana Ala ɲɛ fɔ kelen bɛ k'a to Ala ye k'a kɛ Ala ye diinɛ kalibaw ani baara silamɛ diinɛ kalibaw ani cɛsiri dɛ Ala ye mansa min ye hinɛ mansa Ala ye mansa min ye makari mansa. Radio Mali ka station régionale bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ni waati in na an ka marayɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ marayɔrɔ kɛra 19 ye aw bɛɛ ka foli bɛ ani nɔ karamɔgɔ dugulenw karamɔgɔ minnu t'a fɛ u tɔgɔ ka fɔ karamɔgɔ minnu bɛ k'anw dɛmɛ dibi la k'an ka n'u tɔgɔ fɔ k'a tɛ tiɲɛ olu ɲɛna aw ka foli bɛ 19/20 kɛnɛ kan aw bonya bɛ yan Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amara kalandenw. Salamu alaikum. Walaikum salam. aw fɛn o fɛn sigilen bɛ k'anw lamɛn ni waati in na kalandenni mankan don Hawa Jalo a y'an dɛmɛ ni dugawu ye sabu fɛn bɛɛ b'a den wolo kuma de b'a ba wolo Ala kana kuma ba don an da kɔnɔ ɲɔgɔn bilasira dunun kan bɔra ɲɔgɔn ladili dunun kan bɔra ɲɔgɔn lamɛli dunun kan bɔra ɲɔgɔn sɔnfɔ dunun kan bɔra ɲɔgɔn tanu yɛrɛ dunun kan bɔra kalandenni min sigilen bɛ nin waati in na kalanbulon kɔnɔna la a tɛ komi ne ka fisa ni tɔw ye dɛ ayi a tɛ komi ne bɛ kodɔn ka tɛmɛ kalanden tɔw kan dɛ ayi mun jara jɛma a ka kalandenw caman de bɛ Radio Mali kɔnɔ yan nɔ sanko chaîne 2 la Hawa Jalo de sugantira nin waati in na k'ale bila karamɔgɔ nɔ la o ye latigɛ ka baaraw ye o tuma a y'an dɛmɛ ni dugawu ye Ala kana kuma ba don an da ko maa bɛ joli to i la ka mɔgɔ wɛrɛ ka joli furakɛ o kɔrɔ tɛ k'i tɛ se fɛn na dɛ ayi dɔw b'a fɔ n'i bɛ se fɛn na munna i kun t'i yɛrɛ ta furakɛ fɔlɔ bɛɛ n'i ka sababu de don o tuma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Ala k'an ni sababu ɲumanw bɛɛ wa bɛɛ ni tile de fɛnɛ don ni min ta sera o bɛ kɛ fura foyi t'o la ni jɛmukan in sigi kun ye mun ye sɔn min bɛ an n'an ka duw kɔnɔ min b'an n'an ka jamanaw kɔnɔ min b'an n'an ka sigidaw la min b'an n'an ka furuw kɔnɔna la an ka balimayaw kɔnɔna la an ka teriyaw kɔnɔna la n'o man ɲi k'olu ta ka baro kɛ n'olu ye minnu ka ɲi k'olu ta ka taama n'olu ye
ye kalandeni dɛmɛ ni duwawu ye baro sigitɔ filɛ aw ka bonya kɔnɔ ala kana kuma ba don an da ni juguman min bɔra an da kɔnɔ lawulin kama tɛ ayi fili ka baara don fili yɛrɛ man jugu n tɛ segin kɔ o de ka jugu hakɛto ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ kalanden bulon don maa min kɛlen bɛ ka ne jate minɛ ni waati in na o ne yɛrɛ badenmuso n'o ye Mariam Diallo ye a ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ yan 19/20 kɛnɛ kan. Bi baro bena sigi mun kan Basolo ne ka technicien wɛrɛ ba karamɔgɔ ye bolo bɛ dugumaya i ni ce i ni baraji ala k'a sari ye Mariam bi baro a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ bi baro da kun bena boli min kan anw minnu bi furu la bi ne ba ye sen t'a la dɛ an dɛmɛ ni duwawu ye ne fa yɛrɛ ko tɛ fɛnɛ ayi ne ni filanw de ko don karamɔgɔ kun b'a fɔ an ye cogo min na yan nɔ kɔni an n'an filanw de ko don an n'an dɔgɔninw an n'an denw anw minnu bɛ furu kɔnɔna la bi ani aw minnu ye furu dilanbaga ye bi aw minnu ye furu sira taamabagaw ye bi aw minnu ye furu ɲɔgɔnmaw cɛ bɛnbagaw ye bi balimaya dilanbagaw ye n'a goniyara an bɛ wuli k'an jigi kɛ aw de a ɲɛbagaw olu kɛra tiɲɛbaga ye bi baro bɛna sigi o de kan aw ka bonya kɔnɔna la a ye duwawu kɛ kalandeni ye ni ne ye nin fɔ sa dɔ b'a fɔ ko nin ye mun kuma ye ko dilanbagaw kɛra ko tiɲɛbagaw ye misaliya la ni furuɲɔgɔnmaw bɛ furu kɔnɔ bi diya bɛ yɔrɔ yɔrɔ la goya bɛ yen dɛ i yɛlɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ la kasi bɛ yen nɔ kɛlɛ yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen bamananw b'a fɔ ko kɛlɛ tɛ ko min na ko man di nka a ti ban o de ka jugu n'o tɛ hali ɲi ni da ɲi ni nɛn bɛ kɛlɛ dɔ b'a fɔ ko bɛ kɛ cogo di i presse ko jugu dumuni dɔ ma i hawuja ko jugu dumuni dɔ kan i ɲi bɛ sigi nɛn kan ti jaraki ka tigɛ fo k'i dafa jeli la wali i nɛn bɛ porokoto ka bɔ yen i ɲi bɛna sigi dawolo kan k'a tigɛ ten i presse ko jugu dumuni ma i haba ko jugu a kan o t'olu kɛlɛlen yan nka a bɛ ban ayi n'o ko k'a ti ban ko parce que a y'a kɛ tan a bɛ ɲɛnabɔ anw b'an ka sigiw kɔnɔ an b'an ka furuw kɔnɔ an b'an ka jɛɲɔgɔnyaw kɔnɔ an b'an ka balimayaw kɔnɔ fo ɲɔgɔnkɔ mana don an ni ɲɔgɔn cɛla la e b'a faamuya min na ani ne yɛrɛ bɛ se ka kuma min kan ka ɲɛ an k'o kɛ furu ye dɛ an ka furu kɔnɔna la ni fo ɲɔgɔnkɔ donna an ni ɲɔgɔn cɛla la sisan e k'a fɔ e sera ka tɛgɛ dɔ ci i muso kulo kɔrɔ yari i da fa cogo dɔ la i muso la hakili ka taama nɔfɛ a ye tile 2 kɛ a bɔra n'a yɛrɛ a bɔtɔ a bɛ se minɛ minnu kɔnɔ a y'olu ta ka taa n'a ye e bɛ se k'a faamu min na sa o ye suteli ye sa an ka ko ye a sutera muso bɛ sute yɔrɔ min na cɛw fana bɛ sute yen nɔ an b'o kalama a taara tile 2 kɛ la a dusu y'a kɛɲɛ a ko n'a dusu fagara waati min yari e min ye kojugu k'a la n'o ye tɛgɛ ci kulokɔrɔ ye o dɔ bɛ se ka kɛ kuma kolon fɔli ye fo ka se nenini ma masa dɔgɔyaw ma a bɛ taga n'i y'a dɔn don min na k'i ye juguman kɛ na i y'a dɔn k'i man kan tɛ ka nin kɛnɛ na nin t'i ka kuma fɔta ye ne ma nin t'i ka ko kɛta ye ne ma o tuma n bɛ segin ka na i bɛ a delibagaw bila ka taa u ka taa nɔ ka na muso ye ko dɔn a taara u ka so tile 2 tan tile 3 fo ka se dɔgɔkun ma dɔw yɛrɛ kalo yɛrɛ i ye mɔgɔw bila ka taa o dɔw bɛ se ka kɛ furu sira taamabaw ye minnu bɛ furu dilan o dɔw bɛ se ka kɛ an ka ɲamakalaw ye
aw ka foli bɛ yan nɔ o dɔw bɛ se k'a kɛ a ka dɔnnibagaw ye an ka karamɔgɔw ye o mana kɛ karamɔgɔ ye fan o fan o bɛ se ka kɛ mɔnpɛri ye o bɛ se ka kɛ masɛri ye o bɛ se ka kɛ karamɔgɔ dɔ ye diinɛ fila bɛɛ lajɛlen sira kan i y'o bila ka taa o bɛ se ka kɛ i yɛrɛ teri fɛnɛ ye i terikɛ bɛ se ka k'o ye yali i yɛrɛ terimuso bɛ se ka k'o ye a bɛ se ka k'i balima dɔ fɛnɛ ye i danayamɔgɔ don i gundo fɔ ɲɔgɔn don i y'o bila ka taa k'a ka taga a ka taa yafa ɲini ni tɔgɔ ye i ye min kɛ a ma bɛn a ka taa muso in deli a ka segin yanni ale ka taa muso in deli a ka segin i ye kuma minnu don a da ale taara o kɛ tiɲɛni kuma ye a taara kɛ duci kuma ye a taara kɛ yɔrɔ tiɲɛ kuma ye a taara kɛ ŋunanfagiya kumaw ye yanni ale k'a dilan ka na ni muso ye ale yɛrɛ y'a tɔ bɛɛ tiɲɛ sa o tiɲɛni ma kɛ kojugu ye dɛ ayi ale yɛrɛ tilala k'i sigi o nɔ la siɲɛ kelen nin de falen bɛ an ka du kɔnɔna la bi an ka du falen bɛ nin de la bi an ka kinw falen bɛ nin de la bi an ka dugu falen bɛ nin de la bi an jigilamɔgɔw minnu kan k'a dilan olu kɛra tiɲɛbaga ye an b'an ko min ka taa an jami i dagawuli teri min kan ka k'i ka furu dilanbaga ye ka t'i muso nɔfɛ ka na k'a ɲɛji cɛ o ye e yɛrɛ ɲɔni ka bɔ yen ka taa sigi yen nɔ la Basolo ni kuma ma nɔgɔn dɛ tigɛra mɔgɔya la yɛrɛ kun sɔrɔ ma dɔgɔ sɔrɔ si la ni nka ko bɛɛ bɛ yɛrɛ kuma siranna bi mɔgɔ ɲɛ yɛrɛ kun sɔrɔ ma dɔgɔ sɔrɔ jugu ye janfa siri ko ala de ye ne bɔ kanuma jugu ye janfa siri ko ala de ye ne bɔ jatigi jugu ye janfa siri ko ala de ye ne bɔ ni tina foyi kɛla dangama la kɔniya tɛ dadu mansa juguya tɛ dadu mansa ala ye dani kɛ ala ma kɛɲɛ kɛ i kɛ nɔrɔ nabali ye k'i nɔrɔ i bɛ mɔ kɛlɛkɛlɛ f'i ka sɔngɔ bɛ ko bɛ sɔngɔ bɛ law ni malo tɛ bɔ i bolo tɛ na k'i dɔgɔnɔ ye ala yɛrɛ kɛ mama de dɔgɔnɔ ye mama suba sabu ne tigɛra mɔgɔya la yɛrɛ kun sɔrɔ ma dɔgɔ sɔrɔ si ni nka ko bɛɛ bɛ yɛrɛ kuma siranna bi mɔgɔ ɲɛ a bɛ mɔgɔ tigɛ kɛ ɲɔgɔn na a b'i tigɛ hadamadenya la a b'i tigɛ hali dɔnniya la awɔ e jigi ye minnu ye ko nin ka dɔnni ka bon ni ne ta ye nin ye nin karamɔgɔ in ye nin ye nin kodɔnnaba in ye nin y'anw ka cɛkɔrɔba ye nin y'anw ka du denkɛ fɔlɔ ye nin de y'anw ka kulu ɲɛmɔgɔ ye an ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ ale ye kodɔnna ye ka tɛmɛ anw tɔw kan an k'ale delege k'ale bila an ka ko ɲɛma a ka taa dilan e taara k'o tɔ nɔɔnibaga ye a tiɲɛni don tiɲɛni de y'a kɛ e bɛ ka bila k'i ka taa dilan n'i ma nkalon min tigɛ k'a dilan e man kan tɛ ka taa tɔ tiɲɛ k'a tiɲɛ fo ka tila ka muso hakili yɛlɛma k'i sigi o nɔ la k'i o furu siri yɛrɛ ma an ka furu filɛ nin ye bi dɛ ni y'anw ka bi teriyaw ye i bɛ mɔgɔ minnu ni mɔgɔ minnu ɲɛ yira ɲɔgɔn na ka k'u ma sababu ɲuman ye ka k'a ma jigi ye ko karisa nin ye ne teri de ye e fana ye ne teri ye ne ye nin ɲɛ yira e min b'a n'a ɲɛ yira k'an ka jɛ an ka kɛ kulu ye ne min farati o bɛ e bɔ yen nɔ k'a sigi yen nɔ ka tila ka e ni tɔ bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na tuguni an ka bi teriyaw filɛ nin i bɛ don n'a teri min ye aw ka du kɔnɔ ka taa yira i balimaw la aw ka ko bɛɛ ye kelen ye du foyi tɛ kɛ a kɔ a bɛ uniforme tigɛ aw nɔfɛ ni jamu fɔyɔrɔ dɔrɔn de fɔra mɔgɔw b'a dɔn ko aw ka du den tɛ a y'aw kanu cogo min ka dun
o bɛna don aw ka balimaya kɔnɔna la aw ka sinjiya kɔnɔna la e min kɛra sababu ye ka don n'a ye du kɔnɔ a bɛ tila k'e ni balima bɛɛ kun kari ɲɔgɔn na k'e kelen to i dama k'ale b'a sigi e nɔ la aw ka balimaya golo sanfɛ ani balima tɔw bɛ jɛ ka balimaya kɛ a y'aw balen janfa dɛ o ye baden juguya ye balimaya juru bɛ lawurusi de la n'i ye kelen tigɛ a la bilayi ala b'i ta tiɲɛ dugukolo in sanfɛ yan yanni an ka se yen fɛ fɔlɔ e min yɛrɛ bilala fɔlɔ k'e ka taa muso nɔfɛ ka na n'a ye ka taa delili kɛ ka taa yafa ɲini an tɔgɔ la an ye min kɛ a ma bɛn e nana mun kɛ e yɛrɛ taara ko o tɔ tiɲɛbaga ye ayi i ɲɛ ni yɛrɛ ma ko ye nɔgɔni ne ka cɛ ka ko o tɛ se ka fɔ a ban e t'aw ka so ani bi cɛ ayi kare kɔnɔna tɛ a tilala o muso bɛɛ la lamɛnbaaw ka hakɛ to ni yɔrɔ in na kuma n'a tacogo don yɔrɔ tiɲɛna du ci la ŋunanfaki kumakan de ye nin ye dɛ yan'a ka taa kuma dumanw fɔ min fɔra a ɲɛna ka muso la sɔn ka yafa ɲini ale bɛ taa tɔ yɛrɛ bɛɛ nɔɔni siɲɛ kelen a k'i yɛrɛ kɛra i yɛrɛ ma fura ye o nɔn tɛ ayi i kun tɛ se ka nin ɲɛ a ye muso kunkolo yɛlɛma o tɛ problème ye dɛ a bɛ tila k'a fɔ k'a bɛ muso furu de siri tuguni k'o bɛ tɔɔrɔ min na nin n'ale tun y'o k'a ka ɲinini ye sisan b'a sɔrɔ a tɛmɛna a faden bɛɛ la sisan b'a sɔrɔ n'i bila an ka nin so in kɔnɔ n ye mobili dɔ d'i ma n'i bila nin dugutaga sira ninnu kan i ka taa wayaso kɛ ka na nin y'anw ka furu jigiw de baara ye nin y'anw ka du denkɛ fɔlɔ de ka baara ye nin y'anw ka kin ɲɛmɔgɔ de ka baara ye nin y'anw ka dugu alimamiba de ka baara ye bɛɛ ka danaya bɛ e min kan bɛɛ jigi ye e min ye nin y'anw ka dugutigi de ka baara ye i jija a fɛ i malo b'a dɔ la bari ala ye min ta dilan i tɛ se k'o tiɲɛ o ayi o ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di de biɲɛkala n'a sen dalen bɛ biɲɛkala kan e m'a ye bi sisan anw denw ni anw dɔw ka génération ni fɔɲɔgɔnkɔ donna an ka furu la an tɛ mɔgɔ ci bilen koyi an yɛrɛw de bɛ wuli ka taa an ka yafa ɲini an ni kuma min ka kan k'o fɔ an bɛ taa an musow baw senw minɛ k'u faw senw minɛ k'u deli an tɛ mɔgɔ ci bilen koyi muso ka kuma tɛ yan ko sama dira sama ma da dibaga ma sama taara sama ma k'a kɛcogo la a bɛ kɛ cogo di bari kun kan ka min bila a la min kan k'a kɛ o m'a kɛ min kan k'a kɛ n'o ma bila a la a dira min ma o t'a dɔn o bɛ se k'a kɛ a kɛcogo la cogo di o kuma filɛ nin ye dɛ Kone ko hina be delila Kone ko hina be delila Wala hina be delila Bigana hina be delila Muturu pale mausidone Kone ko hina be delila
Kone ko hina be delila, wala hina be delila, sigena hina be delila, uturu kalima usidonde. Kone ko tunga madambe do, kone ko tunga madambe do, wala tunga madambe do, sigena tunga madambe do, wala tunga madambe do le. Kone ko mune be tungala. Basolo ne mufa o hinɛ ɲɔgɔnya in de kama o deli kama e min ye daga wuli teri ye du kɔnɔna la furu ma dilan ka e min to sunɔgɔ la e min ye ne dɛmɛ a ko bɛɛ la o danaya n'o jigiya n'o hinɛ kama i terikɛ y'i delege k'i ka taa muso deli a kana e taara o janfa a kɔfɛ teri janfa la o hinɛ a n'o deli kama i terikɛ y'a muso kalifa i la a dun fɔra ko muso tɛ kalifa o awɔ hali n'i bɛ dugu taga sira la ka n'a kɛ anw m'o miiri o si ma e n'i balimakɛ ka badenya bɛ cogo min du kɔnɔna ko bɛ ɲɛnabɔbaga ye e taara i badenkɛ janfa fa b'a fɔ ne de dɔ don e bɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ ne kan e nana anw sɔrɔ ɲɔgɔn bolo ne yɛrɛ t'a dɔn e sɔnna a la cogo cogo n m'a dɔn a y'i furu kungo kunna e yɛrɛ k'i lajɛ kɛ e ni nin ka kan wa ne tun b'a dɔn depuis furu in daminɛ ne tun b'a dɔn k'a tɛ laban tu as bien fait awɔ i y'a kɛ ka ɲɛ o i nana o ka so de usara e yɛrɛ nani san cɛ a sera ka mun kɛ e ɲɛ t'a la musow yɛrɛ kɔni Bamakɔ muso yɛrɛ bi sɔn fɛn bɛɛ ma furu nɔfɛ ni e ye ko kɛ ɲɔgɔnma ye a tɛ si kɔrɔ o hali n'a bɛna don ko wɛrɛ la jagoya min fɔra ale ye min ma fɔ a ye o ale kɔni bɛ taa nkalon tigɛ la sa yɔrɔ tiɲɛ ni ŋunan fagiya kumaw la dɔrɔn a lawulila min kama ma lawuli min kama fo ka taa muso filanan ko kuma ta k'o don la k'a bɛna ale dɔwɛrɛ de furu la a tɛ se ka o fila de mara o de la a ye nin kɛ e la walasa e ka suteliya minɛnw cɛ k'a sɔrɔ hali o hakilina t'a badenkɛ kun na o hakilina t'a terikɛ kun na nka yɔrɔ tiɲɛna furu tiɲɛna ale ka kumakan ye nin a bɛ taa muso kunkolo tɔ bɛ ɲami sa nin ko bɛ dilan bilen nin ko bɛ ɲɛ tugun wa e min bilala ka na hinɛ ni balimaya ni sinjiya kama teriya ni jɛɲɔgɔnya kama bɛɛ ka danaya b'i ka dugu kɔnɔ i ye dugu kodɔnnaba ye Mariam Kɛɲata bɛ yan a bɛ kɛ kunnafoni de la o tɛna na bi o ma kɛnɛ sɔrɔ an ka tɛmɛ n'an ka baara ye bari olu ka ɛri kun selen don Basolo Para
nyana minyana deri sirala uyana magodre imana fo mawye ibanu ne mana kono je edeni badanye imana fo akili na binya mubake mana kono kani bayara akiyara magokoro anga biteriya yi ni de am tam badenw de kɔrɔfɔ ɲɔgɔn ye o musow ye o sigiɲɔgɔnw ye teri jugu ye an ka bi teriya ye nin de an ka bi furuɲɔgɔnya ye nin de e y'a ni mɔgɔ min sɔrɔ jɛ la n'o ye min fɔ e ɲɛna a kan n'i tulo kɛra tulo fɛgɛma ye dɔrɔn i b'a minɛ a kan bari a b'a f'i ye de e na ni karisa sɔrɔ ɲɔgɔn bolo n bɛ ka min f'i ye a ye nin de kɛ karisa la wa a y'i sigi a bɛ n'o ɲɔgɔn de k'i la ni y'o sira de natɔ ye n bɛ k'i tulo la sɔmi joona dɛ i sera a kɛcogo la i y'i yɛrɛ ta joona o tuma a kana se yen bilen dɛ a b'a minɛ a kan ye a y'aw sɔrɔ jɛ la san joli joli ni tɛnɛni ye fɛn min fɔ bama ɲɛko la maa b'o sɔsɔ a dɔnbaga la jɔn de y'a fɔ o e wulila ka t'i badenkɛ muso k'i ka taa a deli a ka segin ka na ka furu la e taara bɔ ni kuma ye ka f'i balimakɛ ma muso yɛrɛ tɛ jogo min don a la f'i b'i kale a kan k'i siɲɛ hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don sa o munafagiya kun ye mun ye o yɔrɔ tiɲɛ kun ye mun ye an ka bi sigi filɛ an ka bi furu filɛ mɔgɔ dɔ b'i dɛmɛ bi i ka muso furu la a ka d'a ye nka n'a ye ko ɲɛnen ye ko jara ka se yɔrɔ dɔ la ale kelen bɛ tila ka kɛ kojugu ye tuguni fa bɛ tila k'a f'i ye dɛ ko ne de y'a dilan wa n b'a tiɲɛ don min ne bɛ deli k'i ka karisa furu ye ɲinɛ n'o don quoi bi ne y'aw jugu ye aw jugu t'a ye dɛ ale de kɛra aw jugu ye bari a ɲɛ b'a la ko ɲɛna bi ka se yɔrɔ min na a tun t'a dɔn k'a bɛ se yen ala tɛ yan ale y'a la wuli fɛnin dɔ kama mɛ a m'a dɔn k'a bɛ se yɔrɔ min a tɛmɛna yen nɔ e bɛ bila o juguya la mun na mun bɛ k'o jugu ye ne ka tɔgɔ diyama b'o la e ka kuma sulu jumɛn bɛ k'o ko la an ka to k'an disi gosi sa ko ne de kɛra nin karisa in ka sababu ɲuman ye aw dɔ fana bɛ k'i ma sababu ɲuman ye mɛ e ko k'e kɛra sababu ɲuman ye sababu bɛ ka san sɔrɔ k'e b'o tiɲɛ ni ala ye min da tiɲɛni kama o bɛ tiɲɛ kɛ nka ni ala ma min da tiɲɛni kama i b'i yɛrɛ sɛgɛn de i malo bɛ bɔ a kɔnɔ a tɛ tiɲɛ abada an ka ko di ala ma k'o kɛlen bɛ ala ɲɛna bɛɛ ka sababu bɔra fɛn dɔ la mɔgɔ si ni fɛn ma na mɔgɔ ni fɛn tɛ taa dɔ kɛra dɔ ni dɔ sababu ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ awɔ muso min filɛ bolo ni dɔ kɛra n'a sababu ye hali ni mɔgɔ m'a f'i ma furu dɔ y'i n'a ɲɛ yira ni dɔ m'i n'a ɲɛ yira dɔ y'i wele ka kɛnɛ dɔ kan i nan'o kɛnɛ de kan i y'a ye o y'a sababu ye i bɔra k'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la baara sababu ye ni karisa se ɲɔgɔn ma i bɔra k'i bɛ taa sugu la sugu sababuya sugu feere sababu ye ni se ɲɔgɔn ma i ka julaya voyage i ni dɔ ye ɲɔgɔn dɔ dugutaga sira fɛ mun y'a se julaya sababu tɛ yan jɔn kɛra sababu ye k'i don o la an kana ɲinɛ sababu kɔ dɛ n'i ɲinɛna sababu kɔ k'i b'i poro kunnadiya kan n'ala ma fari k'a bɛɛ bɛ tila i la ala k'an kɛ sababu ɲuman dɔnbagaw ye ala kana an kɛ sababu jugu ye bari sababu jugu n'ale y'a dilan a bɛ tila k'a tiɲɛ
kolo bɛ bɛɛ la dɛ nka ne bɛ tɛmɛ n baara fɛ tolo don mɔgɔ kana badenjugu bɛ juguya kuma min na ni ko porno cassette nka ne bɛ tugu n ka alaba kɔ ala tolo don mɔgɔ kana senkɔrɔ jugu ye juguya nkalon min danna ne ɲɛ bɛ bɛɛ la fana nka ne bɛ tugu n da kan kɔ tolo don mɔgɔ kana teri jugu ye juguya nkalon dan ne la ala ɲɛ bɛ bɛɛ la dɛ nka ne bɛ tugu n ka alaba kɔ ala tolo don mɔgɔ kana diɲɛ danna an kuntigi mamadu kama sallallahu alaihi wasallam baden jugu ye juguya nkalon da o la tolo don mɔgɔ kana diɲɛ danna yara suru mamadu kama fɔbaga jugu teri jugu balima jugu furuɲɔgɔn jugu sigiɲɔgɔn jugu sababu jugu ala ɲɛ b'aw bɛɛ la awɔ i b'i ka min kɛ dogo la i tɛ sa n'ala min malo ala ɲɛ b'i la o mama dogo de bɛ yen ala tuma dogo tɛ yen nɔ i bilala ko min ɲɛmɔgɔya la a kɛ i k'a ɲɛ n'o ma min fara e kan o tɛ se k'o bɔ e la o ni ne bɛ sigi la du kelen kɔnɔ denmisɛnnin don a nana furu la a tɛ foyi dɔn e min ye maakɔrɔ ye a taara ka kalifa i la k'a tɛgɛ don i tɛgɛ kɔnɔ ni ko ni kɛ min y'a sɔrɔ a n'a cɛ a bɛ n'a ɲɛfɔ e k'a bila sira ɲuman kan e kɛra o tiɲɛbaga ye k'a bɔ a ka furu la k'i den dɔ sigi o nɔ la yari k'i teri dɔ ou bien i dɔgɔmuso dɔ place o nɔ la k'o furu ka mɛn si la e m'anw ka furusaw ye bi wa a si ma kɛ tiɲɛ kan a bɛɛ kɛlen don nkalon kan e fana min y'o minɛ o kuma kama ni e ye cɛ ye k'a sɔrɔ i t'i muso dɔn i m'a ɲini k'a dɔn a y'a ɲini bani an ka ɲɔgɔn dɔn sigi kɔnɔna la i bɛ jɛ o jɛ la a ɲini k'i jɛ ɲɔgɔn dɔn bani hali balimaya kɔnɔ a y'a ɲini an ka ɲɔgɔn dɔn i ni dɔ ye sin kelen min ka mɔ ɲɔgɔn kan waati dɔ bɛ kɛ a bɛ fara o bɛɛ ka ala deli o ye furu b'aw fara yali baara b'aw fara yali kalan b'aw fara ou bien dugutaga b'aw fara ni min dakan kɛra min ye o bɛ taa o sira fɛ aw farala tan min kɔnɔna la a ye jogo dɔw ta o kɔnɔna la i tɛ min don a la o n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na a ɲini k'a dɔn mani jɛ o jɛ bandon b'a la o ma fɛn dama dɔw fɔ i ni baden ni fɛn wɛrɛ m'aw fara fɛnɛ saya b'aw fara o n'o si ma kɛ a kɛcogo ye aw minnu jɛra ni aw farala hɛrɛ kan aw seginna ka ɲɔgɔn ye bɛɛ ni jogo kura dɔ bɛ na o n'a y'a ɲini ka ɲɔgɔn dɔn
ka kulo kumalamɛn jugu ninnu dabila maa jugu minnu b'anw senkɔrɔ ka na kuma jugu f'i ɲɛna karisa bɛ tan de e b'a dɔn waati min na a tun tɛ tan e fumana a ma o a kɛra tan de sisan a ye nin de sɔrɔ de y'a kɛ tan an ka ɲɔgɔn kɔ kuma dabila an ka sigiw la an ka baara kɛ ni min ye min de la don min na a tigi bɛ wale min kɛ don min k'i sɛgɛrɛ i bɛ a minɛ n'o ye e b'a dɔn pɛrɛ o e ni muso min ni a taara ni filɛ nin so ni a dusu ka bon a yɛrɛ fɛnɛ b'a dɔn a cɛ ye mɔgɔ min ye e min bilala k'e ka taa delili kɛ ka muso lasegin ka na e taara jogo bɔ cɛ la muso yɛrɛ ma jogo min don a cɛ la yari e nana jogo fɔ muso ye muso yɛrɛ tɛ jogo min don a cɛ la muso fɛnɛ jogo dɔ nana fɔ cɛ ye cɛ ma min don a muso la san joli joli yɔrɔ a bɛ mɔgɔ nigi bɔ ɲɔgɔn na dɛ laada dɔw fɛnɛ b'a yira ko n'i ye muso ta n'a sutera i b'a furu sa fɔlɔ mɔgɔ wɛrɛ k'a furu après i bɛ sɔrɔ k'a furu tuguni kura ye dɔw ka laada b'o fɔ e n'i teri min bɛnn'o kan n'o y'i baden teri ye i gundo fɔ ɲɔgɔn ye i denmisɛnnin teri su t'aw fara tile t'aw fara i y'a kuma fɔ a ɲɛna tantɔ a ko baasi foyi t'a la aw bɛnna moment bɛɛ kan i b'a ta ka nin hakɛya kɛ n'a ye ka tila k'a bila walasa an bɛ se k'a furu cogo min bari anw ka laada b'o de fɔ ni muso bɔr'i kun n'a sutera a ka kan a bɛ ka segin ten tɔ aw bɛnna o kan e min y'a baden teri ye a ko e ka taa furu bari e n'a bɛ bɛn ko la e b'u ka so kɔnɔ e b'u ka so kɔnɔ a mɛnna o ka fisa mɔgɔ wɛrɛ gansan ka n'a furu k'a furu sa ka bɔ o kun ka tila ka furu a cɛ ma a ti bɛn o danaya n'o hinɛ n'o jiginya kama a ye e bila k'a kɛ hakɛ min fɔra e ye k'e bɛ se k'a bila ale k'a ta o hakɛ surunyala a y'i hakili jigin yari o wagati sera e ko pati i y'i teri janfa i y'i balima janfa i y'i furuɲɔgɔn janfa Basilo nin ye ko ye an bolo bi dɛ an ka sigi falen ninnu de la an ka du falen mɛ nin de la an ka jɛɲɔgɔnyaw ye nin de ye bi danaya banna anw ni ɲɔgɔn cɛ jigiw karila bari jigiya de b'a to mɔgɔ bɛ nin suguya ninnu kɛ k'i jigi k'i teri ye ko nin kɛ tan
nin don i b'a diyan o ko ayi mun kan ka dilan o ye sen 2 fori ka bɔ i kɔrɔ e bɛ n'i jigi kɛ jɔn ye jɔn bɛna k'a dilanbaga ye teriya la i t'a dɔn i b'i jigi sɛmɛ mɔgɔ min na balimaya ka jugu n'o bɛɛ ye bi yɔrɔ furuɲɔgɔnya kɔni ko tɛ o kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ fo n'an wolodenninw hinɛ nana bi kɛ ka kɛ an ɲɛji cɛbagaw ye ka kɛ kuma duman fɔbaga ye an ye ka kɛ an dusu salobagaw ye bari dusukundimi ni n'a ɲɔgɔnna jigilatigɛ baaraw a kɛlen bɛ ka bɛɛ kɛ banabagatɔ ye bi danaya tɛ yen tuguni an ka teriyaw kɔnɔ o danaya mɔgɔ ye n'o ye kankelentigiw de ye minnu ko kuma 2 fɔli saya de bɛ se ka se olu ma olu tɛ kuma 2 buguda kɔnɔ minnu ko saya ka fisa malo ye minnu ko saya ka fisa ni janfa ye minnu y'a tu da kɔnɔ k'a bɔ u da k'a tu k'u t'a cɛ tugun bilen fo saya o kankelentigi de dɔgɔyara an ka jɛw kɔnɔ o de dɔgɔyara bi an ka teriyaw kɔnɔ o de dɔgɔyara bi an ka balimayaw kɔnɔ yanni k'i badenw ye fɔlɔ ni bilenman y'i sɔrɔ e tun b'i teri de ye fɔlɔ teri ɲuman teri kankelentigi teri min tɛ 2 fɔ k'a ɲuman f'i ɲɛna ka juguman f'i kɔfɛ ayi an ka bi teriya o de ɲuman fɔ ɲɛna juguman fɔ kɔfɛ n'a y'i ye i b'a fɔ a k'i nɛmu n'i y'i kɔ dun o de la bi an tɛ dɔwɛrɛ la bi enregistrement kɔ bari n'i ye mɔgɔ ye i bɛ wale min ta k'a sɛgɛrɛ n'a taara e bɛ ka min fɔ i b'a fɔ minnu ɲɛna olu de ɲɛ b'aw phase 2 bɛɛ la o de la u b'an enregistrer la bi dɔw b'i filmer yɛrɛ bi k'i yira a tigilamɔgɔ la ko karisa ka kumakan de ye n'i kɔfɛ kankelentigi man ca tuguni layidutigi man ca tuguni kuma kelen fɔbaga man ca tuguni awɔ 2 fɔla de cayara kojugu basolo ni kuma in ani nin baro in wallahi a ka bon ne kelen ma hali n'aw m'a fɔ ɲɛna ne yɛrɛ b'a dɔn kuma in ka girin kelen ma o de la n gɛrɛla an ka funɛkɛ la a n'an furukɛ la Mame Bilen kɔni funɛ Mame Kamara olu minnu ye kɔrɔlen dɔnbagaw ye olu minnu ye furu sira taamabagaw ye olu minnu ye furu dilanbagaw ye mun kɛlen bɛ ka olu ɲɛlikɛlaw k'olu kɛ tiɲɛnikɛlaw ye bi olu ɲamakalaw dɔrɔn tɛ dɛ ayi teriyaw b'a la balimayaw b'a la dɔnnibagaw b'a la o n'a ɲɔgɔnna caman caman Mame Bilen ye min sɔrɔ ka d'a ma funɛkɛ bilen o lasi an ma bani an ka dɔ fara an ka dɔnniya kan danaya tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furu kɔnɔ tugun n'i dara maa min na k'o y'i teri ye ni e a 2 bɛɛ muso ye n'i dara maa min na k'o y'i teri ye a 2 bɛɛ cɛ ye cɛ tɛ se ka furu kɛ ni teri dɔ m'a kɛ muso tɛ se ka furu kɛ ni teri dɔ m'a kɛ olu minnu ye furu jatigiw ni furu yɛrɛ seerew ni furu yɛrɛ dungarew ye n'olu y'a filɛbagaw ye n'olu de kan ka filɛ n'olu ye furu dungarew ye olu de kɛra furu tiɲɛbaw ye bi munna sabali tɛ tugun n'olu b'o yiri la ka majigi tɛ tugun n'olu b'o yiri la n'olu bɔra filɛ ni galama n'a cira ɲɔgɔn na ni terimuso dagawuli ye maa min ye n'o bɔra o kalama o bɛna fɛ e de karisa e bɛ sɔn ne ma n'i tora nin ko in na n'i sara fu y'i ta dɛ ne kɔni ne teri de ye ne t'i nɛgɛn k'i don ko fɛn na min b'i degun mais an bɛ yɔrɔ min na n'i min yɛrɛ ɲini ka bɔ nin ko in na walahi ni fɛn min y'i sɔrɔ a kɔnɔ o yɛrɛ nɔ ye
o de kosɔn an ko bi n ko biɲɛ turulen bɛ maaw la u bɛ fini bila la ka kala d'a kan k'a dogo e b'i taara ni kala ye wasi u bɛna fɛ u t'u ka biɲɛ turulen min b'u la n'o dimi b'u kɔ o tɛ o yiri la dɛ kala ye min wasi u b'a fɔ ko n'ale don ale tɛ sɔn nin ma k'a sɔrɔ biɲɛ turulen b'ale la ale bɛ ka taama n'o ye o la furu jigiyabaw bɔ kɛra furu tiɲɛbaw ye o ye muso kunda ye cɛ kunda fana e muso bɛ sutɛ bi maa teri de y'i safinɛ ye i dogotu de y'i teri ye ni bi tɛ i gundo de y'i teri ye ni dibi b'i la ale de b'a dɔn ni yelen b'i la ale de b'a dɔn ni ko dɔ y'i sɔrɔ n'a y'i denw i ka kan ka wuli i teri k'o de sɛgɛrɛ karisa vraiment fɛn dɔ bɛ yan n bɛ se ka dogo bɛɛ la n tɛ se ka dogo e la ala y'a kɛ ne kɔni n'i ka muso fɔra ɲɔgɔn kɔ vraiment fa dimina k'a ka minɛnw ta ne yɛrɛ tun tɛ se ka wuli ka taa n buranna na ko n'u bɛ taa kuma e de b'a lajɛ sisan n'a kan ka kɛ cogo min na fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min na o la o terikɛ min ye teri o fana b'a teri dɔ d'a kan u bɛ fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ u bɛ taa u ni muso bɛ kuma u b'u t'u muso ye fɔlɔ u ni muso de bɛ kuma n'u ni muso kumana n'u y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyara u ti da tako kelen ma fo tako 2 ni 3 fo ni muso ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn faamu n'u ye ɲɔgɔn faamu o la an ka laada minnu bɛ yen ni olu sigilen don an fɛ yan ka ɲɔgɔn dɛmɛ i b'a sɔrɔ u ka ɲamakala bɛ yen a bɛ se ka kɛ o de ye furu taama a bɛ se ka kɛ fana a ma furu taama donc olu fana yɛrɛ tɛ taa bilen k'u ni faw bɛ taa sigi ka kuma dɛ mais u kɔni ni muso bɛ kuma dimi min bɛ muso la k'o faamu ka muso kuma ɲɔgɔnya kuma ni muso ye u n'u terikɛ ka teriya kɔnɔna na fo ka muso dusu da o kuma tɔw bɛ sɔrɔ ka bila ɲamakalaw ka baara la olu mana taa fa fɛ wali ni ba dɔw da b'a la tɛnɛmusow dɔw b'a fɔ ayiwa an kɔni ta nɔgɔyara n'a ni muso yɛrɛ bɛnn'a la o b'a sɔrɔ ni muso yɛrɛ bɛnnen don a la u b'a fɔ ko ni muso ta fa don ni ala sɔnna ma an bɛna an se k'o la o baara tun bɛ kɛ ten o furu tun tɛ sa nka bi i bɛ terikɛ min bila k'a ka taa muso nɔfɛ o sugu la k'a ni muso ka ɲɔgɔn kuma ye n'o taara ni muso ye kuma dɔ f'o ye o b'a fɔ ko ayiwa komi ne terikɛ don ne n'a denmisɛn ka ɲɔgɔn fɛ ne bɛ nin don a mɛnna vraiment ne kɔni bɛ fɛn min dɔn depuis aw ka furu in kɛ kuma maa tɛ se ka girin ka kuma de ɲɔgɔn tɛ ne bɛ n terikɛ dɔn n terikɛ tɛ maa ɲɛnama ye terikɛ tɛ maa ɲɛnama ye a bɛ tan nkalon bɛ tigɛ ka da i la ni ko kɛra ten o dɔw bɛɛ an y'o dɔw ye fo laban na i b'a sɔrɔ o furu fiɲɛ sababu bɛ k'o ye k'o yɛrɛ b'o furu bɛɛ ye gɛlɛya ye adamadenya kɔnɔnaw la furu fana i bɛ muso dɔ furu i bɛ na n'a ye i ka so muso bamananw b'a fɔ ko a na ye ye mun ye dɔw ko tere dɔw ko a kunna ka di muso furu kuma caman tɛ muso ye balimaw b'o la teriw b'o la sigida mɔgɔw b'o la mais n'o muso sugu nana ni mɔgɔw y'o ye fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ jateminɛ kɛ tamasiyɛn dɔw bɛ n'o yɔrɔ muso la bɛɛ wuli ka bila o kɔ n'u ma s'a la sira dɔ fɛ u bɛ se k'i balima yɔrɔ dɔ su fo ka taa don hali bangebaaw la ka teli ka sɔrɔ bangebaa maa minnu fɛ o ye balimamusow ni baw ye u bɛ balimamusow impliqué a la o tuma olu wuli ka bila i muso kɔ kuma caman bɛ yen olu bɛ fɔ ka muso nege bɔ ka muso tɔɔrɔ kabini a tɛ kuma f'a laban bɛ taa kɛ kumalikɛla ye kabini a tɛ mɔgɔ jaabi f'a bɛ taa mɔgɔw jaabi nin bɛɛ bɛ kɛ bi ka furu tiɲɛ n'e cɛ min fana ma kɛ kodɔnbaa ye o la e ma jateminɛ kɛ tamasiyɛnw minnu bɛ muso la n'e t'o dɔn e fana bɛ t'i muso furu sanse ka tila ka nimisa maanifin balimaya foyi t'a bɔ dɛ nka maa balima dɔw bɛ yen i ta tiɲɛni de ka d'olu ye i ta ɲɛ ne ye i teri dɔw bɛ yen i ta tiɲɛni de ka d'olu ye ka tɛmɛ i ta ɲɛ ne kan siɲɔgɔn dɔw bɛ yen i ta tiɲɛni de ka d'u ye ka tɛmɛ i ta ɲɛ ne kan mais ala de ko an ka balimaya bonya n'a gɛlɛyara cogo o cogo i mana ko y'a kɔnɔ ko e ka kɛ sabaliba ye o ala kelen yɛrɛ de b'i dɛmɛ fɛn o fɛn bɛ yen fɔlɔ ni a nafa tun ka bon kojugu an ka hadamadenya taabolo la n'o tun bɛ dilanli kɛ olu bɛɛ kɛra tiɲɛnikɛyɔrɔ ye bi n'o ɲamakala ko bɔra yen maa minnu fana tun bɛ yen n'o ye dɔnnibaga ye ni ko gɛlɛyara cogo o cogo a bɛ fɔ an ka dugu alimami bɛ yen ou bien an ka dugutigi bɛ yen o siraw fana fɛ bi nin ko kelen bɔra o la olu minnu ye dilanlikɛlaw ye anw ɲamakala minnu ye dilanlikɛlaw ye an bɛɛ kɛra tiɲɛnikɛla de ye i se t'a fɔ k'a ɲɛ bilen fɛn dɔw bɛ yen o mana diya i ye cogo o cogo ye sababu dɔ kan k'i bali k'o diyaɲɛ bɔ i dusukun na k'o k'i goyaɲɛ ko ye o sababu ye mun ye hɔrɔn ɲuman n'a fɔra ko hɔrɔnya mɔgɔ hakili b'a la ko hɔrɔnya ye jamu ye ou bien fɛn dɔw tɛ o kɛwale dɔw bɛ yen n'o t'i la dɔrɔn i tɛ hɔrɔn ye c'est pour cela mɔgɔw b'a fɔ ko ɲamakala n'a ka ko ɲamakala ni hɔrɔn c'est pas vrai ɲamakala de ye hɔrɔn fɔlɔ ye ne bɛ tile k'a fɔ n ka kumaw la a bɛ fɔ min ma ko n'u b'a fɔ ma ko hɔrɔn a bɛ fɔ o de ma ko tontigi o de tun ye tontigi ye o de tun ye kalatigi ye a tontigi o ye ale bɛ du kɔnɔ mais ni k'a kɛ ton ni kala ye o fana bɛ yen o y'a kɛlɛmasalama ye olu fɔlɔ ni maanifinya nka fɔlɔ maakɔrɔbaw tile la tiɲɛni tun tɛ k'olu ɲɛna dɛ n'i y'a mɛn a bɔnna sigira ka di n'a ma siga k'a tɛ bɔn n'i y'a mɛn ko kuma dɔw bɛ yen ko maanifinw bɛ farinya k'o fɔ mara de tiɲɛna e ka farinya i terikɛ muso bɔlen i taara ka taa o ko e bɛ t'o deli kɛ e yɛrɛ kɛra o tiɲɛba ye k'o ɲɛsin yɛrɛ ma wali kelen dɔw b'a essayer k'u teri ka muso ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲini ka ko dɔ ta k'o sɛgɛrɛ pour que n'o dɔnna o bɛɛ tɛ tiɲɛni ye wa
donc nin bɛɛ lajɛlen de bɛ yen adamadenya maloya banna ni maloya banna maaw la fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ ka sɔrɔ maanifinw bɛ maloya maanifinw bɛ saamɛ ni maloya ni saamɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ la kuma dɔ bɛ yen o tɛ bɔ i da kɛwale dɔ bɛ yen i tɛ se k'o kɛ ko dɔ bɛ yen i tɛ se ka jɔ o kɛnɛ kan mais ni mɔgɔ min tɛ siraw ɲɛ i tɛ maloya ma an tɛ maloya an danbe ma maanifin mana maloya fɛn o fɛn ma n'i ma maloya i danbe ma i mana fɛn fɛn kɛ a si tɛ ɲɛ i bolo karisa ye dɔnnibaaba ye a da tɛ kuma la a ti vraiment karisa kɔni vraiment a bɛ ala ko dɔrɔn de la f'a k'a sɔrɔ danbe min b'i la fɔlɔ i ba maraw ka fɔlɔ ni danbe ɲuman t'i la hali n'i kɛra dugu alimami ye sɛbɛko min bɛ alimamiya kɔnɔ e b'a bɔ a kɔnɔ n'i y'a faamu danbe ɲuman t'i la ni diɲɛ bɛɛ ko nin ye ɲamakala ŋanaba ye bonya b'a kan danbe min b'i la ɲamakalaya danbe yɛrɛ ye min ye ɲɔgɔnnaya o de tun bɛ fɔ anw ye fɔlɔ ko maa man ka fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn na k'o mɛn maa man ka ko dɔ ye jɔ kɛnɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn na k'o ye ko ɲɔgɔnnaya ka gɛlɛn dɛ bi anw mago tɛ ɲɔgɔnnaya la bon n'i y'o danbe n'i tɛ siran o ɲɛ i ka ɲamakalaya ŋanaya i bɛna dɔnni tɔgɔ nin fɛ i tɛ laban a kɔnɔ a bala f'a la k'i mɔlɔ a kɔnɔ parce que i tɛ siran min ye dɛ o de ye siranbaliya bɛ n'i bila fɛn dɔ kan i man ka min kɛ bon an ka fɛnw bɛɛ de tiɲɛna tan donc n bɛ se ka dakurunya fila min fɔ a ka kuma in jaabi min bɛ n bolo a la bi n'ala ye don wɛrɛw jira an na n'an kan ka se ka fɛn minnu fɔ a kɔnɔ jamana in yɔrɔ min na bi fɔ an ka kuma mɔgɔw siranna kuma ɲɛ kuma bɛ mago ɲɛ kuma bɛ mago sa parce que kuma minnu bɛ tiɲɛni kɛ o de tun bɛ fɔ jamana in kɔnɔ ɲɛni kuma tun tɛ fɔ bilen kuma de min mago jɛ ɲɛ kuma bɛ dugu jɔ kuma bɛ dugu ci kuma bɛ jamana jɔ kuma bɛ jamana ci. Kelemani mali denu kelemanya benala anga ya fanyo koma kambolo di nyokoma kelemani ya kelebe dugutiya kelebe duguti kelete dugusidla kunama be nama Basolo kuma wɛrɛ bɛ nin kɔfɛ wa kuma bɛɛ ye kuma kelen de ye o ni miirila i danbe la i bɔ kulu la i tɛ sɔn ko dɔw ma funɛkɛbilen bɔra sanga dantigɛliw kɛ n tɛ ne ka kuma ye o de la kuma ka ɲi a tigiw da kɔnɔ ni mɔgɔ ye baro k'i ye cogo o cogo la n'i nan'i sigi i bɛ se ka dɔ de fɔ i tɛ se k'a fɔ komi a tigi t'a fɔ cogo o de la ni baro ninnu bɛ sen na anw bɛ se a hakilimaw a n'a dɔnbagaw ma min bɛ se ka kuma min kɔnɔ min ka baara ye min ye o b'a ka dɔnniya di k'o fara anw ka denmisɛnnin ta kan an bɛ bilasiraliw kɛ tan de kuma ma ɲi da kelen na o ayi a ka ɲi a tigiw da nɛgɛjuru sira o bɛna labila sɔɔni sisan nɔ bɛɛ ka k'i i danbe ye bani ni bɛɛ y'i miiri bɔkolo la i fa ma sɔn min ma i ba ma sɔn min ma e bɛ ko ye mun na e t'a dɔn ko nin ye wale min kɛ nin ye ko a bɛ fɔ i ma de fo ka taa fɔ k'i tununa don min i yɛlɛma ko 7 bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la k'aw kana ninnu bila furusira taama la dɛ ayi ni fa de taara nin furusira taama a ye muso ŋanamu ka k'a yɛrɛ kan k'a yɛrɛ sigi yen nɔ min den ye nin kɛ wa min fa ye nin kɛ wa aw b'u k'o den de bila aw ka furu ɲɛma aw ta tiɲɛna e min ka baara ye nin hali i bɔkolo ni mɔgɔ t'i jɛ sigiɲɔgɔnya kɔnɔna la bari e ma dɔwɛrɛ kɛ ni janfan tɛ e ma dɔwɛrɛ kɛ ni tiɲɛni tɛ i ma dɔwɛrɛ kɛ ni ŋunafagiya tɛ ninnu ɲɔgɔnna
a ti bɔ mɔgɔ kɔnɔ fo saya e min ka baara kɛra nin wale jugu ye i y'a k'i kɔ la dɛ a kun b'a fɔ ko jugu a dɔw kɔ ye a denw min masumaya de k'u kɛ kɛrɛfɛden ye k'a sɔrɔ olu t'a kɛbagaw ye dɛ a kɛbaga bɔra olu ka bunda de la nka a kɔlɔlɔ yɛrɛla a bɛɛ fɛ a bɛɛ kɛra kɛrɛfɛden ye alo dɔ bɛ nɛgɛjuru la a taara Musa Ture ka foli bɛ yan nɔ Saka Fofana Yiriwoni na a teti aw bɛɛ ka foli bɛ yan Bɛkɛni Kulubali Bɛkɛni Konate ka bɔ Kuluba a n'a furumuso ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ allo allo an ce ma flamuso an ce nse Dokala Kulubali Ngalamatigi ro Dokala Kulubali ama kayifo diyara n ye duwabugukaw bɛɛ bɛ k'i fo u bɛɛ ka foli bɛ yan nɔ radio chaîne de kɔnɔ k'u jara k'u jara k'u Konate ma Dirisa ye Konate awɔ Sibijɛnakaw ye Konatelakaw ye ba ye jara mama denw kɔni mama denw ye Konate Silaman jara denw olu ye Dugabugukaw ye Babilen kɔ ye Dugabugukaw ye olu ye Jaralakaw ye k'u ni baara ko k'i fo k'u bɛ jigiya min kunna ko Ala ka mun mɛn a la amina yarabi Ala ka k'u ye baraji ye awa Kulubali flamuso ne y'i ka babu mɛn flamuso an m'an ko min k'an ɲami filɛ dɛ flamuso a ɲalen tɛ a calen tɛ a ɲalen ye de kɔnɔtɛ ni a ma ɲa k'u bɛ taa yɔrɔ nɔgɔ de y'a ye sawa u bɛ t'u sen kɛ k'a bɛɛ ɲɔgɔn kosɛbɛ kɔnɔtɛ n'i y'a ye a tiɲɛna a bɛ ɲalen fɔlɔ saka to a ka se ɲali ma dɔ de b'i dugu ka taa i sen kɛ k'a bɛɛ can wa e b'i sen don sa k'i bolo don e de tɛ tigi kelen nɔ la walahi jɛnɛtigɛ a gɛlɛyalen kojugu e terikɛni e b'o bila ko ka t'i ka musoko la o de bɛ taa a ko kuru bɛɛ can bɔgɔ o b'i dala a ma can sa o b'i dala k'a la ko n nɔ tɛ awɔ terikɛni fana bɛ da o la dɛ parce que e tɛ dɔn a b'a kɛ nkalon mana mɛn cogo cogo cɛ b'a minɛ sɔgɔmada kelen cɛ b'a minɛ sɔgɔmada ko siga foyi t'o la an yɛrɛ an ka to Ala kɔ sa n'Ala sɔnna an ka di Ala ma an bila da min na an bɛ tila o cogo la fulamuso o de don Ala k'an kɛ tiɲɛtigiw ye ka baara ɲɛ i ka da la k'a fɔ ko sere t'i ye dɛ ayi ale bɛ Ala ka hakili ɲuman amina yarabi ami k'i fo k'i barika da a diyara n ye Kulubali an bɛ Galamajigikaw bɛɛ lajɛlen fo i kelen tɔgɔ la allo dɔ bɛ nɛgɛsira la n senu la hɛrɛ tilenna tɔgɔ duman jamu duman Amidu Dumbia ka bɔ min bon n bɛ Senu présentement mais en service très loin Senukaw nse Dumbia a bɛ cogo di en fait j'aimerais participer à l'émission a diyara n ye a bɛ diya n ye ma contribution est que ce que j'ai entendu aujourd'hui n'est pas 19 sur 20, mais plutôt 19 sur 20, parce que à terme, il a abandonné quoi. Kalande blonde de do. Je vous en prie, c'est le faraka, 0 faraka quoi, 19 sur 20. Dumbia. Ango di nyema ma ango ko to nyemo wani awre lamelikela bulu. Voilà, Adjara. Merci, Didier. Mais d'accord, moi, ma bi là où je suis. Dumbia Adjara ni. Il y a hors antenne facile hors antenne. Bashite. Oh. Mkla gita hors antenne.
Allo. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kane. Jallo jeri. Korbashi te. Pasmuti. Bangoni ka we chugoni. Pasmuti la. Alhamdulillah. Agara famare. Kero yenga je sais que be lamel la dungulu. Ni nega juri ni kuma ganda soro. Amano ko kuma dola. Mar ni chaunde benga ini da soro. Ala amano ko ni. Awa. Ika di babu. Ne kona na papa bo ko. Kane. Ne ma me amba ko. Ajara e. Ka kamara. Aklovila. Ba kuma nyena ko se ka tale ko kuma nyena. Okay, aklovila. Kuma so ra ko no se sidike da. Abe klovila ni watina. Kuma nyena am ruba hajuna ko. Awa. Awa marali tena. Ay sawa. Na wura muso sutula. Bo i afitire kenyana. Ke tere ka ta i danima dwala. Awa anya wala o tere ka rumunun bisa. Olu yoro bitla ka chembai. Uye o muso kele. Ikle ko muso kele i tere ka kuna. Fo ka ye. Awa an kamara ko jesu tigi yoro da i ba ba jere di wula. La no da ni jema wulu ka ndo je kono. Ama wuli. Ala kala segun ke dro la ka ke betine awa mo ka tabali awa ko mara de ka tigi ni mara tigi la to imbe binyana bo awa ni tayro do tuma ma kula de sekula do anga tabali na la sona anga tabali ko sebe do me dina ami deklu bila madame Touré la votre ala la men na tisa Demba madame Touré ami la drago aklubila ni watira abaka bulma fengo no kata so aklubila ami badra trawi amba ko tabalu aklubila ni watira ani sulman batman sembara beklubila assalamu alaikum wa alaikum salam kane ame banko di kaw bela jelen fu sali akane kilin tokola Madame Touré awa maigabe ko nyumani jala koroji aka foli be radio chaîne de konya dobe nege sirala allo nula tawi msenula somogo bedi ba te na Sidi Mohamed Diko do gabo Nyamakoro Sidi Mohamed Diko ba kara famaire o kera ere di merci Sidi Mohamed Diko c'est la ka kanuto ame Nyamakoro ka befu Nyamakoro shebuni Nyamakoro koko Nyamakoro suda upeka fuli bera du sende kono Allô Anna Nsenula somogo bedi togod manjam duma apana tite moga otuma ala ka kanuto nse eko ko bi émission me
émission a taama ne de ma. Han? Ne ba ne tɛ kuma. Tete muga. Ne ta ne burankɛ yɛrɛ de. Wallahi ne burankɛ yɛrɛ. Ya ne bɛnkɛ filɛ nin ye ale terikɛ de ne burankɛ in fɛnɛ ne tun t'a dɔn. Ale y'i se ka di cɛ ma. Sisan nɔ ale kɔni de bɛ ka taa ne tɔgɔ cɛ ne bɛnkɛ yɛrɛ dɔn ne ye sisan. Ne ko hali n'a sɔrɔ ne jogo don i bɛ ne ka se k'a fɔ ne b'a fɔ ne cɛ de ɲɛna. Mais avant kɛ dɛ. A kɛra kurukun de ne ni bɛnkɛ cɛ. Hali ne t'a fɛ ka to ka taa a bɛ to ka kɛ so dimanche nka hali ne tɛ sɔn ka taa yɛrɛ. Wallahi ala ne ba dɔgɔkɛ yɛrɛ de donc a ye ne ɲini ka di cɛ in ma ne tun tɛ cɛ in yɛrɛ dɔn yɛrɛ. Wallahi ne ta kɛra ten tɔ dɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ. Ala ka hakili ɲuman di. Wallahi ala. Ala ka lasegin kɛ, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Amina yarabi. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Amina yarabi. I ni ce i ka wulili la, Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma. Amina yarabi. A bɛɛ tɛ se ka fɔ yɛrɛ. Ayi a bɛɛ tɛ se ka fɔ. N'i ma wele bi dɔrɔn a baro émission in ka bɛ ne de ma bi. Ala barika Ala ye koyi. Wallahi ka bɛ ne de ma. N'i ma wele ka kuma min dɔrɔn a man ɲi. A diyara n ye. Émission lamɛn mais bi kɔni ko ne bɛ jija ka don yɛrɛ yɛrɛ de. Bi ta bɔra e yɛrɛ kan. Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Je sais que a bɛnkɛ yɛrɛ fɛnɛ tulo b'a la a n'a dɔn k'a fɔ k'a ye wale min kɛ wale ɲuman tɛ. An kana kɛ furu tiɲɛbaga ye. Ko mɔgɔ bɛ nkalon tigɛ diɲɛ kɔnɔ ka fɛn fila de dilan. O de nkalon ye baraji ye. O kelen ye furu ye. Kelen ye badenya ye. Balimaya kana sɔn abada a ka tiɲɛ i ɲɛ ɲɛna. Ala ka fɛn dilannen de ye nin fɛn barikalenba fila ye. E maa min kɛra o tiɲɛbaga ye nkalon kan o tuma Ala de b'i sara dɛ nka Ala ka tiɲɛw dɛmɛ. Ne m'o fɔ n ko baro in sigi kun ye an ka ɲɔgɔn bilasira jogo b'an bɛɛ la. A fɔra baro sigi o sigi a bɛ kɛ i b'a fɔ an bɛ dɔ ka so i b'a fɔ dɔ nana ko fɔ anw ye et pourtant mɔgɔ tɛna ko fɔ anw ye o anw yɛrɛ bɛ nin temps in de kɔnɔna la dɔ bɛ nɛgɛsira la allo allo wula n senula somɔgɔw bɛ di baara bɛ dɔrɔn Siri Mohamɛdi Diko de don seginna ka don tuguni awɔ vraiment i ka émission tagabolo ka ɲi yɛrɛ ne b'a lamɛn don o don bana jugu donna anw kan bana jatigitan donna anw kan nin ye wolofa bere ɲini. Mandenkaw bɛ k'an lamɛn nin waati in na Manden n'a lamini Burulayi Kamara n'a ka denbaya bi Fuseni Kamara n'a furumuso Awa ni Kankun Kamara olu bɛ Ɲamali Gelibalakaw bɛ k'an lamɛn Dangasakaw Lafiya Kunate n'a ka denbaya bi nɔ Sibiri Kunate k'a kɔ allo dɔ bɛ nɛgɛsira la. Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Tɔgɔ duman jamu duman? Mahamadu Buware ka bɔ Jelibugu Dumanzɔn. Mahamadu i Buware. Ba. Jelibugukaw ni Buwansobugukaw. Baasi la. C'est. An ye jɛmukan lamɛn. L'élève commence à dépasser le maître. Aw ko ten wa? Non, vraiment, a b'i sen da tantemu sen da nɔnɔ. O ka d'an tulo la nka kalanden tɛ se ka tɛmɛ karamɔgɔ la abada o tɛ se ka kɛ. A ka mɔgɔ former min bɛ se ka tɛmɛ a yɛrɛ la o ka d'a yɛrɛ ye. A ka suya kun ye nin ye. San b'a sɔrɔ a nisɔndiyalen don. Kosɛbɛ Ala ka nin kɛ nɛɛmaya kan. Ani silamɛsuw bɛɛ la. Amina yarabi ami. I ka nin jɛmukan in